Burkina Faso ngo kasara wele ɲɔgɔnna saba ole ye fasido nin ban ni lɔgɔkun ni laban na. An b'a daminɛ ni min kɛra Wagadugu kunu karilon. Nin dugu nin kɔnɔ olu ka sugufiya min tɔgɔ ko Sankariare taa ye ale minɛ. O kɛra sababu ye ka gbata ɲɔgɔnna 800 jɛni. Olu n'o kɔnɔnafɛnw bɛɛ taara fura. Nin gwalejugu nin bɔra min kɔrɔ ko maa dɔw tun bɛ mugujugu pɛrɛnta feerela. O mugujugu pɛrɛnta ninnu ni cira. Kama sɔrɔ nin sugufiya nin kɔnɔ musow ka masirifɛnw an min wele ko produit de beauté ani da dumunifɛnw minnu ye céréales ye ani faniw o ɲɔgɔnna caman le bɛɛ sera ka jɛni. Nka min kɛra kunnadiyayɔrɔ ye maa si ma se ka bɔnɛ ani na nin tasumaba ninnu kɔnɔ. Kasara filanan ale kɛra Leo dugura n'ale ye jamana camancɛ worodugufan dugu dɔ ye. Dugutagamɔgɔlu la tun bɔra nin yɔrɔ nin na ko a bɛ se Kudugu. O ko nin kɛra janvier kalo tile 28 san 2023 tɛmɛnin. Nin dugutagamɔgɔlu in taara bɛn accident dɔ le kɔnɔ. O kɛra sababu ye ka maa ɲɔgɔnna 11 bɔnɛ o nin na. Maa 11 wɛrɛ jogera kosɛbɛ. O sera ni olu ye dɔgɔtɔrɔso nka o cɛma maa kelen yɛrɛ ma se ka kisi. Ale fɛnɛ bɔnɛna o nin na. Jateli min bɛ se ka kɛ sisan o ye ko maa 12 le bɔnɛna o nin na ni accident nin kɔnɔ. An bɛ nin dusukun tɔɔrɔ kunnafoni ninnu kuncɛ k'an to Leo dugu kɔnɔ. A yera ko janvier kalo tile 27 sufɛ ka taa a dugu kɛ a 28 maa ɲɔgɔnna 20 le nɔ minɛna ka bɔ jɛnkulu maramafɛntigi dɔw fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko maa minnu sera ka nin maa ninnu nɔ minɛ k'olu tun ye finitigiw ka fani don ka u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ yɛrɛkɔrɔsidugulenw walima Burkina Faso yɛrɛ ka sorodasiw. Nka sɛgɛsɛgɛliw ma se k'a to an k'a lɔn n'a sɔrɔla maa juguw lo walima finitigiw lo. A yera ko nin maa ninnu donna maaw ka duw kɔnɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa minnu bɛɛ ye cɛlakaw ye ka olu nɔ minɛ ka tunu ni o ye. Sɛgɛsɛgɛden min sera k'a ka kuma fɔ an ye ale y'a fɔ ko o nana ale yɛrɛ facɛ minɛ k'a siri ka taa ni ale ye k'o bɔ ni olu fɛ o donna duw wɛrɛ kɔnɔ ka maa dɔw fɛnɛ minɛ. Nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ma lɔn o taara ni maa ninnu ye yɔrɔ min na. Nka gouvernement fɛnɛ ma se ka kunnafoni jɔnjɔn di ka taa nin maa nɔminɛlen ninnu kan. Nin tun ye Kadaɲɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.